mɔgɔ minnu bɛ taa hiji maka yaro bɛ safa ni marwa boli safa ni marwa bolilen kun ye kabayira junubu minnu bɛ adamadenw na ala ka se k'u yafa donc kabayira junubu minnu bɛ adamadenw na o fana kabayira kungow bɛ adamadenw na quoi kungo dɔ bɛ adamaden na kabayira kungow de don kabayira kungow don cogo di i b'a sɔrɔ kungo kɛlɛ ye mori tan boli n'a ye ni morike min y'o dilan o ye kabayira kungo de ta ka bɔ i da la quoi bon olu kabayira kungow olu ti dilan fo adamaden ka fɛn dɔ bila ala kama i ka sinɔgɔ to ala kama i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ wagati min na fɛn bɛ se b'i ye wagati min na ko bɛɛ to ye ala kama olu kabayira hamiw n'u mɔgɔw bɛ dilan ala fɛ olu wagati ninnu de la o de kama an tɛ se ka sinɔgɔ ni wagati in na parce que fantanw u nin bɛ an bolo u nin b'an bolo cogo di fantankɛ bɛ ala deli ala nso nafolo la e min bɛ ala deli ye n'i sera k'a kɛ ani i y'a kisi ka bɔ fɛn dɔ ma parce que i y'a kisi ka bɔ jɔnya ma a bɛ k'a yɛrɛ ta ye o la fantanw nin bɛ an bolo ni wagati in na an tɛ se ka sinɔgɔ Ashim bɛ kuluba a bɛ yen Ashim b'a hakili a n'a ka cɛdenw olu de bɛ kɛ ka jamana kɔlɔsi mais mɔgɔ minnu bɛ a fɔ ala ye ala kɔrɔn kilin kɔlɔsi kilebi kɔlɔsi bani kɔlɔsi baba kɔlɔsi k'i to i ka so o ye dɔnnibaaw ye n'o dɔnnibaaw sinɔgɔra nin wagati in na jamana bɛ sinɔgɔ jamanadenw bɛ sinɔgɔ donc hali e dɔnnibaa yɛrɛ min b'a kɛ kalandenw yɛrɛ bɛ sinɔgɔ kiliyanw bɛ sinɔgɔ n'o kɛra morikɛ yɛrɛ bɛ sinɔgɔ ni morikɛ sinɔgɔra tigɛ bɛ kɛ morikɛ la o de kama bi n k'i ma émission in tɔgɔ ye ko maa man ɲi maa man ɲi koro caman de b'o la fo n ka fɛn dɔ de sɔrɔ ka bɔ ala fɛ ka yira ne yɛrɛ min filɛ nin ye ni n bɔra ka ɲɛsin aw ma ala sɔnna ne yɛrɛ bolo o la n bɛ sɔrɔ ka na fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye mais n'i bɔra ka na fɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna ka sɔrɔ layidu tɛ i ni maaw cɛ layidu t'i ni ala cɛ layidu tɛ maa o maa ni ala cɛ layidu tɛ e fana ni adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ ye tiɲɛ ye e kuma in faamu kojugu o de la Amidu So bɔra k'a fɔ bi ko n bɛna message di kalandenw ani karamɔgɔw an tɛ tagama an kun fɛ an tɛ tagama an kun fɛ ni panna ka wuli ko a ye n'an ka taa n'a kan ka taa yɔrɔ min ni mobili de kan k'i se ni i ɲinana tile kɔ hakili la a bɛ segin so dɛ e kuma in faamu siga t'a la adamaden fana bɛ ko o ko kɛ i bɛ ala ka sɔn ɲini fɔlɔ ko ala ka sɔn i bolo fɔlɔ ni ala sɔn n'i bolo fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ala ka dantanfɛnw i bɛ sɔrɔ k'o bila yɔrɔ la yɔrɔ min ka di i yɛrɛ ye parce que fɛn min bɛ bɛɛ da o sɔnna e bolo ni ala sɔnna ma bi émission a tɔgɔ ye ko maa man ɲi 2024 o émission partie fɔlɔ a tɔgɔ ye ko maa man ɲi yɔrɔ ye tiɲɛ ye e kuma in faamu kojugu maa tɛ se k'a fɔ ko maa man ɲi n'i ma maa dɔn o ye tiɲɛ ye e kuma in faamu donc o la bi émission tɔgɔ y'o ye n'ala sɔnna ma inshallah an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye na n ko maa man ɲi jamukan in base y'o ye a tɔgɔ y'o ye a titre y'o ye ani Mori Kamalen bɛ ɲɔgɔn bolo Amidu So ne m'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye na n ko ni dɔnnibaa sigira kuma wɛrɛ tɛ dɔnni kuma kɔ n'i ye kuma wɛrɛ dɔnnibaa da min tɛ dɔnni kuma o ye ko wɛrɛ nka aw tɛ studio in kɔnɔ anw bɛ studio in kɔnɔ yan nɔ a jinɛ pɔpu kelen don k'i sigi k'i ɲɛ bɛ Amidu So ma mais ne kɔni b'a dɔn kɔni ne fana tɛ ta ka bɔ yan bi a bɛ min kan n'a ma dɔɔnin di yan parce que nɔrɔ dɔ bɛ Kamalen na bi ma foyi faamuya la haramu di El Hadji Amidu So an bɛ don babu kɔnɔ n'ala sɔnna bi ka di kojugu a y'a ka radio gɛrɛ aw la a ka dɔ fara a volume kan inshallah hali ni sigiɲɔgɔn y'a mɛn a bɛ sɔn ka fisaya o ka fisa i kelen k'a mɛn parce que ni nafa ka bon i kelen ka mɛnni ma n'ala sɔnna an bɛ don baro kɔnɔ bi baro min n'a bɛna maa caman dabali ban ni maa caman fana bɛna faamuyali caman sɔrɔ ko caman na Amidu So a bɛ n'a fɔ kabako ko dɔ b'i bolo bi an bɛna kuma yiri kan a ko yiri dɔ bɛ yen k'a sa ka ɲɛnamaya ma ka se a banni ma a bɛ bɛn tile 60 ani tile 6 ma
aje amidu show ibina o yiri ne fwanyi ka nafa fwanyi abe femi nya ko o choko no fwanyi ka kala do detail chama ngono anya anga je ani ni mono ka je ka baro ka je ka fen chama lame ka fen chama fomi o kono na fagen awa jaranye jena tige fendo de ay do fara volum ka na adama de nyini nike na ala sonay bolo bi soroke nyeche murige jena tige nyini fende sigatala nderige mata bedon aish ala yinya da kaka sagodi nyeche ngi mango mamanyi makangi yelo kolosi kabo adama dendela chelu nderige ala ti make fantain aish anyere dama de binyon ke fantain ha awo ala ti mama go sawo ala ta ala ka dantan fenglan ki mago sawo be mago dobila ki banga glan kwa ala ya adama dende da chelu ka fen fla dama ka fele ko di adama dema oti kilenwa kele ka dabali jugudi adama dema oy fly nyeche ntereke ne adama dema go salen jiyan kono fen fla de baki ojume fele ka fele do tige kama ka fere tige kama wi aflage be fana ka dabali ke ki mago sa ni fen fla olu de be adama dema go sa jiyan kono nyeche ne amiru so nten konfe nyina 2024 2024 lolo bena yiri de ma awo 2024 mogo ne be barake ne ala togo ani yiri chelo ika mama go glanta abi chaya awo e kuma infam ko jugu ni be fon feke 2024 kono e be jija e be yiri faraka ay do faraka volumunga e kuma infam ko jugu o yiri ale abe bo dugu makolo de la chelo dantan fembe bora dugu makolo la sigatenna e kuma infam ko jugu bebe segi dugu makolo fana ate kelema kele iri be balo jila che jien fem foite fem mbe shanuya ni jite sigatenna e kuma infam ko jugu on terege ni ji saraga ni ya boy jugu kama ya famu yaro ijugu sombe sumayade comme ijugu sombe sumayade mais ni ji saraga boy ijugu kama ijugu ni inte lafiya de e kuma famu ko jugu wala tanga adama de umbe ji mi jibe kalaya ala e jinya dongodo da ala be do fara tege ka sonkun kalaya ka Allahu akbar e kuma famu e doni kuma wala nyina ka fa awnyana nterege ne dalu do soro jiyan dugo kolo kan waru tulu soro sanun tulu soro yala ni bonya ni karama olu de bo soro Allahu akbar e kuma infamu ko jugu on ba fiye kuma la suryana ne dugu keme fla ane doninge yala lansena mobilité kasoro mobilité mbolo moto tembolo negeso tembolo ne dugu keme fla ane donin yala lansena ka donin nyini ne Allahu akbar e kuma infamu ko jugu o te kele nyewa kele neni dogono wanye sanna nge nyogonka awo luti foyido tala togodo ni ko bismillahi utisafu togola awo me ni ko yiri ka kuma ubonye do ni dogono wanye sanna nge nyogonfe ni dogono wa anshira jema dugutigi de la ka neni dogono gen kabo ashi kabo c'est-à-dire que uka duna c'est-à-dire que ni dunan jigina dugu la abita jigi dugutigi fe na jigina dugutigi fe kile saba de ba ubolo ni kile saba da fara na ma jatigi la nyine dugutigi ba fo kaga tashi dugu galaka sanfe dugu galaka sanfe na mena e uba ugen awo neni dono de kumbe yala ambe fura fere nyogon fe Allahu akbar e kuma infa ko jugu wala o dono la hali sisa manyine min ko pew atete ka edikando kumbe atete ka edikan o denge de kumbe kuma balima din kumbe neni o ani mawere o ya on de genyogon fe kabo galaka sanfe Allahu akbar amata tikla soro ayi kuma an kumbe fura de fere am kumbe yiri fere de ibi bana fura ani protection comme kekisi ani fencha manchama e kuma infamu donc an kumbu ulu fura de fere nyogon fe donc ulu fura na ambe do fere dorome fla ambe do fere dorome saba Allahu akbar e kuma infamu wala amiru so ne be ko kala ma yiri ko la kosobe cheno mi yala di ashema kafinyana nyeche yiri dobe yiri mbebo ani yiri ngasa abebe be kile bi woro de ma
Allahu akbar ani kile 6 e kuma in faamu kojugu yiri a bɛ falen kabakoma yɔrɔw fana de la e kuma in faamu kojugu kabakoma yɔrɔ jumɛn a ɲɛfɔ ye yiri in bɛ falen tilema fɛ yiri in bɛ tila ka falen kulu fana de sanfɛ awɔ a tɛ falen koda la a tɛ falen dugumakolo fɛ a bɛ falen kulu de sanfɛ a ye dɔnni kuma lamɛn e kuma in faamu kojugu yiri in de bɛ fantanya ko ka bɔ adamaden na kelen koko 4 Allahu akbar e kuma in faamu awɔ ka fantanya ko ka bɔ adamaden na yiri in de b'a kɛ koko 4 ye koko 4 a bɛ fantanya koko 4 a bɛ fantanya ko ka bɔ i la ni ye kabako yiri e kuma in faamu koko 4 Allahu akbar yiri in de bɛ juguya ko ka bɔ adamaden na koko 4 fila e kuma in faamu awɔ koko 4 e kuma in faamu kojugu yiri ale de bɛ masaya di adamaden ma masaya k'a di ma koko 4 shaba e kuma in faamu Allahu akbar c'est-à-dire que yiri ale de bɛ furu di muso ma koko 4 awɔ e kuma in faamu muso in ale de bɛ dawula di dawulatigi ma san 11 koko 4 Allahu akbar e kuma in faamu kojugu yiri ale de bɛ dɔɔninba ale de bɛ sanga wuli k'i ka sɔrɔ k'a sinsin san 11 koko 4 e kuma in faamu kojugu yiri c'est-à-dire que diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ko ni fɛn min ye koko 4 o fɛn min gɛlɛya b'i farikolo la ala b'o gɛlɛya ko ka bɔ i farikolo la i de kabako yiri e kuma in faamu kojugu wala yiri in b'o o de kɛ o yiri a kun tɛ sɔrɔ ko k'a fɔ ko wari de b'a sɔrɔ wari kun t'a sɔrɔ e kuma in faamu kojugu cɛ dɔ kun bɛ yen cɛ in tɔgɔ ye ko Mɔsi Musa Mɔsi Musa in a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ ale de ko ne ma ko maa man ɲi awɔ maa man ɲi ale de ka slogan y'o ye ko maa man ɲi ne ko maa man ɲi kɔrɔ ye de a ko ayi maa man ɲi tiɲɛ e kuma in faamu parce que ne kun bɛ taa a fɛ buguda dɔ de la ne tɛ ko kalama quoi ja buguda in ma sigi ten a n'u ka dugulamɔgɔw de kɛlɛla dugulamɔgɔ ninnu y'a bugɔ ka c'est-à-dire que a kirin ka bugɔ kosɛbɛ u hakili la sara de o y'a ta ka taa fili kungo kɔnɔ a tilala ka wuli a yɛrɛ ye a wulilen ko a yɛrɛ ye a y'u ka dugu bila ka taa dugu wɛrɛ sigi a yɛrɛ ye komi a ka buguda e kuma in faamu kojugu o Mɔsi Musa in ne ye san 4 k'a nɔfɛ ni dalu in nɔfɛ awɔ Mɔsi Musa in n'i b'a fɛ ka masaya kɛ san 11 sisan i bɛ taa fɛ n'i taara fɛ a bɛ fura in ta a b'a d'i ma n'a ye fura in ta a b'a d'i ma a b'a fɔ ko koko 4 kɛ fura in na n'i ye koko 4 kɛ fura in na i bɛ diɲɛ mara c'est-à-dire que waritigiya la ou bien i bɛ diɲɛ mara faamaya la ou bien i bɛ diɲɛ mara dawula la e kuma in faamu kojugu koko 4 min y'a f'i ye e b'a dɔn koko 4 in bɛ kɛ cogo min koko 4 koko fɔlɔ i b'o kɛ k'i ɲɛsinnen to kɔrɔn de ma koko 2 i b'a kɛ kilebi bani baba 4.4 o tɛ diɲɛ fan 4 o diɲɛ fan 4 n'i ye yiri in ko waritigiya de kama diɲɛ b'i tɔgɔ mɛn waritigiya la quoi e kuma in faamu n'i ye yiri in ko faamaya de kama diɲɛ b'i tɔgɔ mɛn faamaya la quoi n'i ye yiri in ko dawula de kama diɲɛ b'i tɔgɔ mɛn dawula la quoi n'i ye yiri in ko fana ɲɛmaya de kama diɲɛ b'i tɔgɔ mɛn ɲɛmaya in kama mais yiri n'a dira mɔgɔ o mɔgɔ ma n'i koko 4 kɛ n'a ye san 11 de b'i bolo i y'a ko fɛn min kama o tɛ tiɲɛ san 11 o san 11 n'a a y'i ja n'o san 11 in banna i y'a ta maa min bolo n'i b'o tigi dɔn i bɛ taa a bɛ tila k'a d'i ma i bɛ san 11 wɛrɛ kɛ san 11 wɛrɛ kɛ fura in bɛ o de kɛ c'est-à-dire que n'i y'a utiliser nafolo kama san 11 b'i bolo i ka nafolotigiya i b'o kɛ nafolotigiya la e kuma in faamu kojugu mais ni san 11 banna i bɛ fura in ko tuguni san 11 i b'a ko tuguni san 11 n'i y'a ko o ko n'i y'a ko ka fɛn t'i bolo i bɛ san 11 kɛ fɛntigiya la n'i y'a ko ni fɛn t'i bolo ala b'i bɔ fɛn tanya na k'i kɛ fɛntigi ye quoi e kuma in faamu wala dɔw bɛ yen o b'a wele ko maaba yiri de maaba yiri wala
parce que n'a yɛrɛ b'a d'i ma a bɛ yiri in wele ko maaba yiri. Allahu akbar. Ne ko maaba yiri a ko awɔ ko na adamaden b'a fɛ ka kɛ maaba ye ko n'i kɔni yiri in ye ko yiri in b'i bɔ maaniya de la ko k'i kɛ maaba ye n ko jɔn ni jɔn ye maaba ye a ko waritigi tɛ maaba ye wa. Waritigi ye maaba ye. Ne ko ye maaba ye n ko faama tɛ maaba ye wa. N ko faama ye maaba ye. Ko jamana masakɛw tɛ maaba ye wa. A ko awɔ a ko bɔn fura in k'ale b'a di jamana masakɛw de ma. Awɔ a y'o de fɔ ɲɛna a ko mɛ fulakɛ i ye n kanu i ye denmisɛnnin ye i kanu donna na mɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye n ye fura in y'a sɔrɔ o de la i b'i jija i b'o ɲini i b'o n'o di ne ma n fana bɛ n kɔnɔna jɛya n b'a d'i ma awɔ ni n y'a d'i ma kana di dantanfɛnw ma fɔlɔ i yɛrɛ ka san 11 k'a kan fɔlɔ i b'a utiliser ka i yɛrɛ lajɛ san 11. Ne min ye yɛrɛ i y'a faamuya i ye kuma in faamu n y'a kɛ n yɛrɛ la san 11 ala ye min kɛ ne la ne yɛrɛ b'o dɔn diɲɛmɔgɔw b'o dɔn o kɔfɛ n kun b'a di mɔgɔw ma maa faama minnu ni waritigi minnu n'u bɛ n dɔn n kun b'a di mɔgɔw ma ni n y'a di mɔgɔw ma o fana b'a fɔ mɔgɔw ye u bɛ n'a ta donc yiri a ko ma fulakɛ i mɛnna n nɔfɛ n b'a d'i ma mais i bɛ mun de ɲini ka n'a di ne ma a k'i bɛ misimuso a n'a den i b'o ɲini i bɛ n'o di yan n b'a d'i ma misimuso n'a den a n'a den i b'o ɲini i bɛ n'o di ne ma e kuma in faamu kojugu n'i y'o ɲini ka n'a di ne ma n bɛ dalu n b'a kɛ cogo n b'a ta n b'a d'i ma ni n ye fɛn kelen bɛ b'a la dalu in yɛrɛ sursi n y'a sɔrɔ fulaw de bolo ni n ye kelen b'a la n y'a ɲini ala fɛ ne mɔsi musa n ye san 10 ani kɔ kɛ nin dugu in kɔnɔ buguda in na mɔgɔw nana ka na n sɔrɔ yan ala ka na n faga n'a ma malo buguda in kɔnɔ n yɛrɛ ye dugu min sigi ala ka n malo a kɔnɔ ka sɔrɔ k'an faga e kuma in faamu a ko bɔn taa nin ɲini i kana n'a ye donc misimuso n'a den n taara wari ɲini n nana n'a ye n nana wari in d'a ma a ko ma i ma misimuso n'a den sɔrɔ wa n ko ayi ni misimuso n'a den a bɛ se ka sɔrɔ mais anw bɛ yɔrɔ min n'an ko k'an bɛ misimuso n'a den san ka na a d'i ma yan n ko bɛ gɛlɛya ne bolo dɔɔni mais an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka taa misimuso a n'a den an ka t'u sɔngɔ ɲininkali kɛ n'o bɛnna min ma n ko n b'a wari d'i ma n ko an b'a san a ko ma baasi tɛ an taara ɲininkali kɛ misimuso n'a den bɛnna wari min ma n y'o wari in ta n y'a d'a ma a ye dalu in ta k'a di ne ma e kuma in faamu n bɛna dalu in di mɔgɔ dɔw ma ni émission in an y'a kɛ bi fura in labɛnnen bannen de don an bɛna a di mɔgɔ damadɔw ma ni ala y'a kɛ mɔgɔ minnu garisɛgɛ ye fura in n ye nin de ye yiri in ye nin ye amidu so filɛ nin ye k'a sɔrɔ togo de fɔ hakika ni tiɲɛ fana dɔn e kuma in faamu tiɲɛ fana dɔn k'a f'i ɲɛna min tɛ wuli fana e kuma in faamu faamaw minnu bɛ jamana mara e bɛ jamana de mara e bɛ minisiriya la e bɛ fɛn o fɛn na ne m'a fɔ aw ye n ko maa man ɲi wa i ko ten n terikɛ dɔ ɲini fura in na i k'i ko n'a ye maa man ɲi cogo di n terikɛ minisiri bɛ sigi minisiriya la kabini i bɛ sigi minisiriya la don min dɔ b'i place nɔfɛ sika foyi tɛ na o bɛ k'i dabali ni fele de bɛ k'a to donc i bɛ bɔ place in na a b'i bɔ yen fulakɛ olu mɔgɔ ninnu fana kan'u ɲini yɔrɔ jan dɛ i b'o ɲini i yɛrɛ kɛrɛfɛ e kuma in faamu n terikɛ mɔgɔ minnu bɛ taa tunga na i bɛ taa ni muso ye tunga na i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ k'a ye o muso kelen o bɛ tila k'i mago sa est ce que maa ka ɲi maa man ɲi e k'i ko fura in na bani n'i y'i ko fura in na maa tɛ se k'i ka limɛri faga a ye dɔ fara volume kan e kuma in faamu maa tɛ se k'i ka limɛri faga ko maa y'a faga maa tɛ se k'a kɛ ne muso ye ne ka papier ko tiɲɛ ne muso ye ne ka baara ko tiɲɛ a ye n gɛn ka bɔ so kɔnɔ faransi so ko Amérique wala maa tɛ se k'i ka limɛri faga nin fura in ye mɔgɔba fura de mɔgɔbaya fura de dɔ ɲini e k'i ko fura in na e kuma in faamu kojugu n terikɛ i bɛ jamana mara masakɛ Asimi min filɛ nin ye an kunna Asimi bɛ ka mɔgɔ minnu balo bi
n'u b'a nɔfɛ n'a b'u nafa n'u bɛ balo a la u t'a nɔfɛ k'u bɛ Asimu fɛ dɛ u bɛ Asimu nɔfɛ Ala m'a ka place in d'a ma de mais a tɛ i n'a fɔ k'u tɛ ka dabali dɔ tigɛ min bɛ a ka place in d'u ma de da la ko a tɛ i n'a fɔ u tɛ ka fɛlɛ fana tigɛ fɛlɛ min bɔ a ka place in d'u ma de u tɛ k'a ka place in sɔrɔ de e kuma in faamu wala donc o de la n y'a f'i ye fura in bɛɛ kan k'i ko n'a ye Ala ka i minɛ fo wagati dɔw bɛ yen quoi mɔgɔ kan k'o ɲini Ala fɛ Ala nin kɛ ne ye danfɛn tɛ se ka fɛn tiɲɛ ne ka fɛn bɛɛ la Ala nin kɛ ne ye donc n'i ye fura in ko n'a ye san 11 b'i bolo Ala ka dantanfɛn a tɛ se k'i ka fɛn tiɲɛ e kuma in faamu n'i ye maani fana ye Ala b'i bɔ maaniya kɔnɔ a b'i bila maabaya kɔnɔ n'i ko n'a ye ni Ala kelen don ka fantanya ka farigan si bɔ i fari la Ala b'a ko ka bɔ a la e kuma in faamu ni Ala kelen don ka i dɛsɛ k'i dɛsɛ de fɛn dɔw bɛ yen k'i dɛsɛ olu la n'i ko n'a ye Ala b'i ta a b'i bila olu minɛn kɔnɔ e kuma in faamu ne ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ filɛ nin ye ka mɔgɔ min f'i ye ne m'a ye maa ka taa fɛ a ka fura in ta a k'a d'i ma k'i y'a k'i yɛrɛ la yarɔ sorasiw gardiw minisiriw fɛn wɛrɛw u bɛ kɛlɛ la fɛn min nɔfɛ o ye jalako ani place ko de e kuma in faamu wala n ka garade e kuma in faamu ni jamana sisan n'u bɛna yɛlɛma kɛ i b'a ye mɔgɔw bɛɛ de bɛ boli place nɔfɛ n terikɛ mɔgɔw ye n bɔ place la ou bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye n changer e ma fura in sɔrɔ k'i ko n'a ye sinon n'i ma yɛlɛ i tɛ jigin ayi i tɛ jigin dɛ i bɛ se k'a fɔ ko n kun bɛ ministeriya min na n taara ministeriya min na sisan o sɔrɔ ka bon ni kɔrɔlen ye mais ko k'a fɔ ne kun bɛ sɔrɔ kɛ fɔlɔ la n jiginna sisan ayi o tɛ kɛ e kuma in faamu ni n tɛ fura ye o fura min kun bɛ di mɔgɔ gansanw ma n terikɛ e kun bɛ fɛn dɔ ye diɲɛ kɔnɔ donc fɛn min kun b'a kɛ ninnu de kun b'a kɛ dɔnnikɛlaw ka fɛn dɔw bɛ yen fantanw kun t'o sɔrɔ nin yɔrɔnin ye tiɲɛ dɛ kuma in faamu réseaux sociaux radio o de y'an bɛɛ kɛ kelen ye n'o tɛ wala dɔnniba kun tɛ fantan ta ye ayi dɔnniba kun ye faamaw de ta ye e kuma in faamu n terikɛ i bɛ jateminɛ kɛ i b'a ye faama de faama fantan de fantan nin yɔrɔnin ye tiɲɛ dɛ o dun ma kan ka kɛ o e kuma in faamu faama de faama fantan de fantan Ala dun ko k'ale bɛ fɛn kɛnɛ bɔ fɛn jalan na ka fɛn jalan bɔ fɛn kɛnɛ na fantan den kan ka kɛ fɛntigi de fɛntigi den o kan ka kɛ fɛntanya de fɛntan de ye quoi mais n'i ye faama den ye faama ye ka fantan den ye fantan ye o kɔrɔ b'a jira dɔnniba kun tɛ fantanw ta ye dɔnnibaw kun bɛ faamaw de bolo yɔrɔ ye tiɲɛ dɛ e kuma in faamu wala dɔnnibaw kun bɛ faamaw de bolo donc adamaden o adamaden diɲɛ kɔnɔ diɲɛ tɛ kunfɛ ko ye ayi k'i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ten dɔrɔn k'i t'o fɛ lakana ayi ni Ala ye fɛn fɛn di adamaden ma o fɛ lakana ni Ala y'i sɔn dawula la i janto dawula in na Amidu Sogo ko maa man ɲi i janto a la tile kelen mori e kuma in faamu ni Ala y'i sɔn wari la i janto wari la siga t'a la maa man ɲi i ka waritigiya in i janto a la ni Ala ye place d'i ma i janto place in na maa man ɲi e kuma in faamu c'est-à-dire que ne bɛ min fɔ dɔrɔn n'i ye se kɛ ne ye ne Amidu So yɛrɛ ne ye exemplaire de Mali kɔnɔ wallahi n terikɛ dɔnnibaw ye ne janfa a ma mɛn dɛ awɔ dɔnnibaw jɛra ka ne janfa a ma mɛn dɔnniba fɛn fɛn ye n janfa sa ma yɛlɛma ka sitɔ hɛrɛ la u b'a kalama tile kelen mori e kuma in faamu Amidu So dɔnnibaw jɛra ka cɛnin min janfa ka tila ka dɛsɛ cɛnin min na fulakɛ o de ye ne Amidu So e kuma in faamu kojugu e min hali ni tɛ ne fɛ Amidu So filɛ nin ye ka yiri min bɔ yiri in bɛ kuma bɔ de awɔ n b'a bila lettre foroko kɔnɔ n b'a bila ka taga d'i ma ou bien n b'a kɛ boîte kɔnɔ n b'a bila ka tɛ d'i ma hali ne tɛ ne fɛ n'i y'a kɛ n'i ye dɔnniba ye Ala b'i ka dɔnnibaya a b'i yɛlɛ a b'i tanga a bɛ fɛn far'i kan hali n'i tɛ ne fɛ n'i ye waritigi ye n'a ko n'i tɛ hali ne fɛ n'i ye fantan ye n'a ko Ala b'i bɔ maaniya la a b'i kɛ maaba ye a tɛ tɛmɛ nin kan e kuma in faamu mɔgɔ si tɛ yen n'i b'a utiliser
na adamadenw t'u bolo ɲɛsi ma ko karisa n'u tɛ dimi ka an de y'a ka ko dilan an bɛna an ka ko tiɲɛ u bɛ dɛsɛ k'a tiɲɛ. San 11 e kuma in faamu san 11 i b'i ko n'a ye n'a y'i ja i ka denbaya yɛrɛ bɛɛ ko n'a ye n'i ka denbaya ko n'a ye n terikɛ faama den faama awɔ n'i ka denbaya ko n'a ye dɔrɔn i sigi k'i kunkolo lafiya i b'a fɔ ne denw ye faamaw de ye faama den faama. N'i y'i ko n'a ye ni ala y'i kɛ ni wari caman de b'i bolo nafolotigi denw nafolotigiw a tɛ wuli. Ayi o ye banaya dan ye o. E kuma in faamu. Wala donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛn dɔw bɛ yen wari t'ulu sɔrɔ. Wari t'ulu sɔrɔ cogo di olu yɛrɛ tɛ fɛnw ye ko fɛn min bɛ se ka baara kuma bɛɛ. Ninnu bɛ kɛ wagati ni wagati n filɛ nin ye ka min f'i ye maa kelen ka bɔ o ka n sɔsɔ maa kelen ka bɔ o ka fɔ ka dalu kunbɛ ne ka mɔgɔ dɔ bolo. Ayi. Ne y'a sɔrɔ cogo min n y'a f'i ye n ye dugu 200 ani dɔɔnin yala n senna n sen ne. Awɔ k'a daminɛ Kayi n'i bɔra Kayi dɔrɔn Kayi kɛrɛfɛ même pas 15 kilos i bɛ fɔlɔ Samɛ. Samɛ moriba dɔ de tun bɛ yen ko Mamadu Basiru Darame. O Mamadu Basiru Darame o ye ne kanu kosɛbɛ. N'i bɔra yen yena dugu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka taga. Mais c'est-à-dire que mina minnu bonyanen don n'u b'a fɔ karisa ka so karisa ka so hali dugu kɔnɔ bɛ jate de o. E kuma in faamu karisa ka so o man ca dɛ. Ayi o man ca. E kuma in faamu wala n'i y'a mɛn dugu kɔnɔ o ko karisa ninnu ka so wa e kelen de bɛ du kɔnɔ wa e kelen de bɛ du kɔnɔ wa i b'a sɔrɔ e ye fɛn dɔ kɛ dugu kɔnɔ mɔgɔw ma min kɛ o. E kuma in faamu ne bɛ tagama k'olu dugu ninnu kɛ fo Dakar dugu kɔnɔ. N b'a bɛɛ kɛ n senna fo Dakar dugu kɔnɔ. E kuma in faamu o de kama n bɛ to k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n k'u ka dalu ɲini dalu yɛrɛ bɛ yen adamaden bɛ yaala mɔgɔ minnu ye talibiya kɛ u b'a dɔn komi n t'a dɔn talibiya bɛ yan u b'a dɔn quoi talibiya u bɛ wagati dɔ di talibew ma kalo 6 a karamɔgɔ ba d'aw ma ka taa diɲɛ yaala ka taa dɔnniya ɲini. U bɛ tɔgɔ dɔ fana tɔgɔ in ye voilà donc ni aw b'u caman ɲɔgɔn kɔ u bɛ jigin dugu kɔnɔ u bɛ bɔ yen u bɛ jigin dugu kɔnɔ. Voilà i b'a ye n'u taara jigin dɔw bɛ jigin dɔnni baw fɛ dɔw bɛ jigin misiriw kɔnɔ. Voilà i b'a sɔrɔ n'i bɛ bɔ o yɔrɔ la ka na sisan i bɛ se ka na ni dɔnni 200 ye comme dɔnnibaw bɛ dɔnni min d'i ma k'i bonya n'a ye k'a d'i ma donc u bɛ se ka na ni 200 ye mais i b'a sɔrɔ 200 ye 20 dɔrɔn de bɛ sɔn. 20 de bɛ sɔn a tɔ si ma ɲi. E kuma in faamu voilà o de la. Ne Amidu so fɛn dɔw bɛ yen ne m'a fɔ ne b'o dɔnni bɛɛ ye mais ne ni dɔnnibaw ma ɲɔgɔn ye min b'o dɔnni ne ye. O jumɛn? Ka muso baara. E cɛ. Awɔ. Ka muso baara awɔ. Turabu don de bɛ den dɔ bɛ ne bolo. O turabu den n y'a sɔrɔ bamanan de bolo n y'a sɔrɔ bamanan min bolo ala ye fɛn 2 ala y'o kɛ ale la. O jumɛn? Bamanan in tɛ yeli kɛ awɔ a tɛ tagama. A tɛ yeli kɛ a tɛ tagama. E kuma in faamu ala y'o kɛ ale ye. Bamanan in a bɛ Bɛlɛdugu jamana de kan. Bɛlɛdugu n terikɛ dɔ de tun bɛ yen a fatura a ye ne kanu kosɛbɛ ne n'ale de tun bɛ taa an tun bɛ ne ka san kibaruya bɔ ale de fɛ n tun bɛ jɔ a fɛ san kɔnɔ siɲɛ 1 an bɛ ne ka san kibaruya kɛ n'an ye ne ka san kibaruya kɛ n'an tilala ne bɛ tɛmɛ. Tɛ tɛmɛ o kan. E kuma in faamu. Kojugu. Ale de ye o turabuden ta k'a di ne ma. Turabuden e ka muso ɲini e ka muso ɲini muso k'a fɔ k'a tɛ bɛɛ fɛ k'a bɛ e de fɛ e ka muso annoncer sisan k'a fɔ mɔgɔ bɛɛ ko karisa ye muso ye i ka worow lata i k'i ka fɛnw bɛɛ lata mais muso fa ma sɔn. Somɔgɔw banna. Ayi somɔgɔw bɛɛ tɛ fa. Fa ko k'a muso fa de ma sɔn. Bon muso fa dun mɔgɔ don ala ye fɛn 2 d'a ma mɔgɔ ba sigilen don n'a ye min fɔ a tɛ wuli ka bɔ a kan. E kuma in faamu. Mɔgɔ dɔw n'a ye min fɔ dɔrɔn mɔgɔ ba sigilen don parce que a bolo b'a ko sɔrɔ n'a ye fɛn dɔ fɔ dɔrɔn a tɛ wuli ka bɔ a kan. Ne de taara
segun terikɛ fɛ ne taara sɔrɔ olu mɔgɔ ninnu o ye fɛn dɔ haramuya k'a di ale ma ni sera ka nin kɛ an bɛ nin d'i ma o ye fɛn dɔ haramuya k'a di ale ma ni i ye nin kɛ an bɛ nin d'i ma e kuma in faamu n taara sɔrɔ u y'o haramuya k'o d'a ma ne nana dɔrɔn donc a y'a fɔ n ye ko n terikɛ ko nin ko in bɛ yen dɛ n ko ye ko jumɛn a ko ni est-ce que kɛcogo bɛ nin na ne ko kɛcogo jumɛn a ko o ye muso dɔ de di karisa ma donc muso in ko k'a tɛ cɛ wɛrɛ fɛ n'ale tɛ cɛ in fana ko k'ale tɛ cɛ wɛrɛ fɛ ni nin tɛ muso in fa filɛ nin ye sisan ka dimi ka denmuso ta ka taa n'a ye u ka dugu la a ma deli ka cɛ min ye cɛ min ma deli k'a ye ka d'o ma k'a furu sir'o ma k'i jɔ n'a fɛn bɛɛ ka d'o ma direct la e kuma in faamu kojugu donc o bɛ na cogo di aho na mandi dɛ e kuma in faamu o bɛ na cogo di ne ko o bɛ na cogo di a ko awɔ n ko ok n ko problème t'a la n ko mɔgɔw bɛ min a k'u bɛ yan n k'u ye fɛn jumɛn de k'a ko ayi k'u ko ni n sera ka kɛ ko ka fɛn dɔ de haramu n ko moriya tana y'o ye ne t'o fɛ dɛ k'a fɔ ne sisan ni sera ka nin kɛ mɛ nin d'i ma o tɛ moriya o ye moriya tana de moriya t'o fɛ dɛ i bɛ morikɛ t'a d'a ma n'a bɛ se min na a b'o kɛ mais n'an ye nin kɛ ne bɛ nin d'i ma o ye vagabond ka système de o tɛ moriya système ye dɛ mɛ n ka moriya kɛ nin na nin filɛ n ka baara filɛ voilà sisan i ka baara nin filɛ nin ye i b'a kɛ joli n b'a kɛ na hɔn taa i ka baara kɛ o ye morikɛ ka baara ye mais a kɛ n'a ɲɛna n bɛ nin d'i ma o ye bandiw kuma da ɲɔgɔn na n ko ne tɛ dɔn olu système ninnu a ko mais ninnu ye ne ka mɔgɔw ne ko bon n'i ka mɔgɔw de kelen n'u bɛ don a la mais ne kɔni n'u t'a la donc a y'a f'u ɲɛna ko nin ye n terikɛ de ye a fana ye dɔnniba ye a bɛnn'a ma a bɔra Bamakɔ di donc n'a y'a sɔrɔ o ko donc a b'a kɛ joli ne ye n ka wari f'u ɲɛna voilà parce que kaba Ala ka diɲɛ da ne ni maa ti ɲɛ moriya fu la tiɲɛ don ne ni ti ɲɛ o la dɛ a ye fu t'a la voilà n terikɛ ni ma wari voilà ne ni ti ɲɛ donc sisan o ye o wari in di ale ma jogo kelen bɛ ne la ni wari dira ne ma e ɲɛna sisan n terikɛ da la ko k'a fɔ o don e tɛ taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ ko c'est-à-dire que n ka nasɔngɔ ko quoi i ti boli nasɔngɔ ko ni wari dira ne ma e ɲɛna sisan mɔgɔ bɛ a bɛɛ bɛ wari sɔrɔ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ o ye ne jogo de e kuma in faamu wari in dira ne ma a ka so kɔnɔ dɔrɔn a muso ninnu a den ninnu ne bɛ 2000 di dɔ ma n bɛ 4000 di dɔ ma n bɛ k'u ka wari tila u yɛrɛ ɲɛna quoi e kuma in faamu ka bɔ yɔrɔ la u yɛrɛ jigila tigɛla dɔɔnin quoi parce que u ɲɛ b'a la ne y'u ka wari di u yɛrɛ ɲɛna quoi e kuma in faamu donc sisan an taara kungo kɔnɔ an taalen kungo kɔnɔ n k'u ka tigiɲɛso ɲini n'u ye tigiɲɛso ɲini u ka sagajigi jɛman kelen ɲini an taara o san k'o kɛ mobili kɔnɔ ka taa tigiɲɛso da ne ye turabuden ci tigiɲɛso sanfɛ a kan ka kɛ cogo min a ka kɛ ten n k'an ka sigi an ka miniti 6 heure 6 kɔnɔ miniti 6 heure 6 voilà a yati tɛmɛ o kan n terikɛ i bɛ kibaruya dɔ kɔni sɔrɔ n m'a f'i ye ko i bɛ muso furu o kɔnɔ dɛ n m'a f'i ye dɛ mais i bɛ kibaruya jɔnjɔn kɔni dɔ sɔrɔ ko k'a fɔ ko Seko Imam Amidou So ye baara min kɛ baara in ye tiɲɛ ye baara in a bɛ k'a ka baara kɛ awɔ e kuma in faamu an y'o kɛ nin ye i bɛ nin kɛ k'i sigi k'a kɔnɔ de awɔ i bɛ sigi k'a kɔnɔ de i bɛ sigi k'a kɔnɔ i t'i sigi ka duwawu jaabili kɔnɔ dɛ mais i bɛ sigi ka kibaruya dɔ de kɔnɔ fo ka fɛn dɔ de f'i ye voilà fɛn min n'i b'a dɔn ko n ye baara min k'a ɲɛna e kuma in faamu an y'o kɛ yɔrɔ min a ma tɛmɛ 30 minutes ɲɔgɔnna kan denni kɔɲɔmuso in yɛrɛ a bolila ka b'u bolo ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka cɛ in wele k'a fɔ cɛ ye a ko ne bolila ka bɔ karisa ninnu bolo ko n filɛ nin ye nin yɔrɔ de la mɔgɔ bila ka na n ta n ko n'i ye mɔgɔ bila ka taa ta ne kɔni m'o f'i ye n ka dɔɔnin kɔnɔ dɛ o gosili i yɛrɛ kelen kɔni b'o ta wala n kɔni bɛ min f'i ye i sigi i k'i muɲu i ka tile 10 ani tile 6 kɔnɔ ko in bɛ ba ka bɛn o ma o b'i muso d'i ma a bɛ muruti awɔ ko in bɛ ban ka bɛn tile 16 ma o b'i ka muso kɔni d'i ma muso in e de bɛ se k'a fɔ i tɛ muso in furu mais muso in fa n'a baw n'a somɔgɔw kɔnɔ an t'a d'a ma ayi u b'a fɔ taa fura ma de i kelen kungo dɔn mais ko k'a fɔ a tɛ furu i ma kɔni o kɔni tɛ se o kuma t'a la bilen e kuma in faamu
nterike ne amiruso mbe mindo ola o ye fitinin de nina nya fiye nina no te mbe mindo nina akachande awo mba ke fana atinye fana o fana bende e kuma en fama wala pango fana fo mu nyogonye mba ke fana atinye fana e kuma en famu parce que femimbe doni mba be sanfe o to ko jaba o de tisinogo no te doni mba be sinogo bo mawo ma be sinogo bi dese ka kogla e kuma en famu nu ko karsa ko ka te dese ko la e bi nyin ngalke ka te sinogo wa no ko ate sinogo e ba fo a ate dese mais na be sinogo abe dese et comment informe parce que Dieu 24 heures sur 24 heures de ma ala ti sinogo ati jimi ati foi mais dans temps 20 be sinogo bi dese bo amirizo ba do fana ka tinye de ko fo mo koy mais mi me nyore ka chan ay o ka chan joko de na ene jasisa ne ba fo mba beglan et comment informe parce que kemela ni mo go mfefe bi se ka bi konontonu konontongla e bi se ka fi bi se ka beglan ma kelembe ye mo go kemechela wa o ti yewo on me fi ko fode kayira wala parce que o bena o ka war mission undama kange gerebude ka kila ka ta mo go toro ko amiru so yenga wardu wala no ambe chinya de fo nyogonye anti ngalunka ne wala ku yenga wardu bon donc ne dumbe dumunike kasoro ete ni binga jimi kasoro ete yendo kasoro nga mobili bembo donc ola sisa iba tigi bla ka alata na sigi sona alama abe je alala na maso alama ibi jale ko pew e kuma famu wala o de la meka finyana ko ka fa bebe nya be finya de na la sona ala ban de wunye ala delina ala yu jabi ni ala delala yene jabi awo niya ya soro ni ala mande umbe ala de deli ko ala ka kumufe ne ala de la kuma na nefe mi du show awo mana kante match sibla dugu koloka na ala mi garjige bampe ati ai uti mana kan ne mogo ba dongo ne de ye kenyege ande sera la fembela ele ande sera la fele la ndesera la anya dabali ka desala anyi atoko chinye yoro do farla tokoka anya konya yoro akanuna ka teme korolenka sigatala nkontafe ndesembe kanyako abiru show amala jame doza wakati kono doni ayo e kurane dino no de awo ale ni ibafe ja do fara vulmunga ni bafe alaka jina me so datugu inye ka jina aljina so dailiye o ye waqiya wale doningela uma nyogon soso ala na folo barati min barala jina dugu koloka ko adama dinya utiliser ne za wakati kolokelentala aw hal shitane bara iba sura be dima iba bara etado noti waqiya kolo kelen bala awo hal ni tara togo ni benew ani nigeria na fulu bara olu de ba ke kosobe mais ni mogo me ni be dorbu don ou be ni be hindu ko nasira don ni benenu aka femine ni alaje ibiza wakati kolo de yala e kuma infamu no turabu dala ko kabe solomana ani ala togo do bariye kabi ke fenye abi ala togo mimbala o waqiya kolo do de kwa aw mate giya ne ma soro ni mogo ko mbi nafulo bara kiye aya sugu fiye akombe jina ko nafulo kiyewo akombe samiru nafulo bara kiyewo ayi nafulo bara fefo min kuna ikungolo la min maki kungolo la waqiya kolo do de bala atechi awo parce que o de be tagamani nafulo yi kolo do de be waqiya kono o be tagamani nafulo de e kuma infamu o de la mogo bafo ko nafulo bara garsige bara bo kasoro garsige bara te tiɲɛ nafulo bara de tiɲɛ awo nafulo bara de tiɲɛ garsige ni y'a ta adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ garsige man ca awo sisan ala ye adamaden da k'i kɛ cɛ ye k'i kɛ muso ye o ye garsige de cɛno e kuma in faamu kosɛbɛ mais hali tubabu banno ma
ala be tubabu do da ku ke cɛ u bɛ musoya kanu u b'a kɛ bon u b'u yɛrɛ lahalaya yɛlɛma cogo cogo tɛ se ka kɛ muso ye o y'i garisɛgɛ de ye quoi e kuma in faamu o y'i garisɛgɛ de ye o kɔfɛ ala ye adamaden bɔ mɔgɔ 2 minnu na olu y'i garisɛgɛ de o bɛ yɛlɛma i bɔra i fa ni ba min na o tɛ yɛlɛma de e kuma in faamu o kɔfɛ ala ye mɔgɔ bɔ arasi min na o y'i garisɛgɛ de e kuma in faamu ayi o tɛ filaya ni kɔrɔbɔrɔya o mɛnna anw de bolo sinon hali n'a y'i ja fila bɛ se k'a fɔ k'ale tɛ fila ye k'ale kɔrɔbɔrɔ de jɔn bɛ se k'i sɔsɔ cicogo t'o kuma cicogo t'o la mais ala y'i da k'i kɛ fari jɛma ye k'i kɛ arabu ye o bɛ se ka falen yan ayi o tɛ falen n'a y'i ja k'i kɛ farafin ye dun o tɛ falen n'a y'i da k'i kɛ tubabu ye o fana tɛ falen mais n'i y'a ɲini cogo o cogo k'i b'o falen i tɛ k'o yɛrɛ yɛrɛ quoi e kuma in faamu o de ye garisɛgɛ ye mais diɲɛ nɛɛma fɛn dɔ de bɛ tagama n'a ye o ye kolojan dɔ de ye o kolojan min bɛ tagama n'a ye o kolojan in bɛ waqiya de kɔnɔ e kuma in faamu o de la waqiya dɔ bɛ yen ni ne b'a kɛ mɔgɔ ye n'i ma miliyɔn di ne ma ne t'a kɛ awɔ parce que tagama senw o de bɛ waqiya la waqiya dɔ bɛ yen o bɛ tagama ni miliyɔn de ye e kuma in faamu waqiya dɔ bɛ yen jamu de b'o kɔnɔ wari b'o kɔnɔ tɔgɔ b'o kɔnɔ mandiya b'o kɔnɔ si b'o kɔnɔ kɛnɛya b'o kɔnɔ maabaya i ni mɔgɔbaw ka jɛ o b'o kɔnɔ o tagama se 4 o de bɛ waqiya la o bolo fara ninnu nafolo baara o ka fɛn di mɔgɔ ma o k'i bila diɲɛ nɛɛma kɔnɔ ka dawula d'i ma o ka fɛn fɛn k'i ye ni diɲɛ hɛrɛ de don o sen 4 in do kelen na i bɛ do de bɔ o la k'o fara fɛn dɔ kan k'a k'i ka fɛn dɔ dilan awɔ n terikɛ o tɛ sɔsɔ dɛ e kuma in faamu o de la n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna waqiya de ye baara ye baara min n'a bɛ so kafiri la a bɛ so silamɛ la a bɛ so farafin na a bɛ so farajɛ la e kuma in faamu mais baara dɔw bɛ yen n'i y'olu kɛ n'i tɛ ala fɛ a t'i jaabi baara dɔw bɛ yen n'i y'olu kɛ n'i bɛ ala fɛ a t'i jaabi awɔ mais waqiya n'i y'a kɛ n'i bɛ ala fɛ ale b'i jaabi n'i tɛ ala fɛ ale b'i jaabi e kuma in faamu donc o la Ameriso ye waqiya tigi ye Mali la mɔgɔ o mɔgɔ n'i donna waqiya kɔnɔ bi yanni sini ne bɛ b'i kalama o fɛn min b'a la kuma ne fɛ ni waqiya tigi bɔra dɔrɔn k'i bɛ baara kɛ waqiya kɔnɔ a b'a fɛ k'i jaabi i yɛrɛ bɛ sukɔ i bɛ ne ye awɔ e yɛrɛ bɛ sukɔ i bɛ ne ye i b'a fɔ tile kelen mori ko ka di ne ye n b'a fɛ k'a ye Allah akbar. E kuma in faamu kojugu wala i bɛ mɔgɔw ye u bɛ kɛlɛ kɛ muso nɔfɛ cogo min moriw fana bɛ kɛlɛ kɛ ne yeli nɔfɛ ten de ko n b'a fɛ k'a miiri so in de ye waqiya tigi awɔ waqiya tigi de ye ne ye mais e kuma in faamu n b'a fɛ k'a ye de n b'a fɛ k'a ye de dɔ bɔra ni waqiya ye Nigeriya ka na an fɛ n delila k'o f'i ye yan wa n delila k'o fɔ a nana a y'a yira ne la ko waqiya in k'a b'a fɛ ko n k'a kɛcogo de fɔ a ɲɛna n nana n ye waqiya in ye n y'a ye dɔrɔn n y'a ɲininka n k'i fa kun ye nin ye nafolotigi ye da ko awɔ k'ale fa kun ye bateau bɛɛ mara e kuma in faamu mais a fa salen ko de ko limeri in jiginna n ko bɔn an ka taa so ni ala sɔnn'a ma n bɛ nin kɛcogo f'i ye kalaw bɛ minɛ e kuma in faamu kojugu i bɛ maa caman ye u b'a fɔ k'u bɛ waqiya kan mais waqiya tɔgɔ min b'u yɛrɛ bolo dɔnniba kɔnɔ ka jugu kojugu i bɛ taa sɔrɔ a dafalen tɛ ayi b'a sɔrɔ i parti fitinin de f'i ye la parce que waqiya fɛn fɛn bɛ dugu balo du balo wala waqiya fɛn fɛn bɛ du balo a bɛ se ka dugu balo awɔ waqiya fɛn fɛn n'i y'a mɛn ko nin ye waqiya ye k'a bɛ nɛɛma di du ma a bɛ se ka nɛɛma di dugu ma e kelen bɛ se ka kɛ dugu ma hɛrɛ ye dugu kɔnɔ waqiya fɛn fɛn bɛ du balo a b'o kɛ quoi i b'a sɔrɔ u bɛ du parti u bɛ yɛrɛbakun parti u b'o yiri la i yɛrɛ b'i balo sɔrɔ mais adamaden tɔw tɛ se ka balo i la i bɛ kɛ i b'a fɔ sɛbɛ voilà e kuma in faamu i bɛ kɛ ten quoi i bɛ balo donc mais adamaden tɔw tɛ balo olu tɛ balo e kuma in faamu n'ala sɔnn'a ma Amidu ye waqiya tigi ye n'ala sɔnna inshallah waqiya an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen nafolo dalu don ni waqiya n'a baara n'a kɛra i ye i bɛ tɔgɔ sɔrɔ i bɛ dawula sɔrɔ n'i ka lumière faga n'o i ka lumière bɛ mɛnɛ a dɔnniba ye Amidu So ye an y'o de fɔ ko n'an ye dɔnniba wele dɔnni kuma de bɛ Amidu So bagi
Ola o de kama nya fie. C'est-à-dire que ngi mango émission in titiri ko mamay. Ebe mamay in korodo. Akorofo isa don ba. Oh, anganjanto Adama Dena. Masake. Ebe de munu lamu ka kinun duma. Olu de bi janfa. Nyoro eche. E kuma infamu. Donumba. Ebe mogo munun kala. Ki ka donun kula. Olu de bi janfa. Nyeche. Mflene ka nimbagi minfiye. Neni Gawusu di jera. Anjele. Anyi ɲɔgɔn kanu. Ɲɔgɔn kanu in kɔfɛ. Anyi ko caman de kɛ. Ko caman in kɔfɛ. Ne ni ale an ye fɛn caman fana de sɔrɔ ɲɔgɔn nɔfɛ. Mais ni Gawusu ka ɲɛnamaya la. Gɔnifɔ Seguba Tarawele de y'an se ɲɔgɔn ma. E kuma in faamu. Kojugu. N delila k'a f'i ye n ka so kɔnɔ. Dɔɔnin dɔ bɛ ne bolo. O ye cɛ 30 de. I y'a fɔ. O cɛ 30 in. Ni ko minnu y'i ban ka kɛ. I bɛ na. Ni ko minnu y'u ban ka datugu. I bɛ sira de ɲini. Ale bɛ baara sira kelen de sanfɛ. Sira kelen. N'u ko nin ko in diɲɛ bɛ comme karisa y'i ban ka nafolo sɔrɔ. Karisa muso murutila bolo a y'i ban. Karisa nin ko in bɛ karisa da la a ma se ka jɔ. Ou bien nin ko in bɛ karisa da la a ma se ka wuli. Comme i ye mɔgɔ dɔ i m'i tugu k'a tigi ka wari dun. Mɔgɔ ka wari tiɲɛn'i bolo. A k'a bi se problème ma. C'est-à-dire que ni ko min y'i ban ka kɛ. Ani ko min y'i ban ka jɔ quoi. Ko min y'i ban ka datugu. E kuma in faamu. O bɛ diɲɛ kɔnɔ o ko k'i tɛ kɛ fɛn ye. Olu de b'ale baara. Cɛ 30 in. Sira min n'a bɛ boli. Cɛ 30 in bɛ baara o de sanfɛ. Ko min y'i ban ka kɛ. K'o kɛ. Cɛ 30 in bɛ baara. Sira fana k'a ka kow jɔ. Sira min. Donc ni mobili sira mɔgɔw kun bɛ bɔ n'a ye. N'o y'a sira tigɛ. Ka so jɔ a la. Ni sira tɛ bilen. N'i b'a fɛ ka ko datugu. I bɛ o fana yɔrɔ de ɲini. I b'a baara. O ko kelen in. Fo n'u ye so ci ka bɔ a la k'o segin siraya la o ko kɔni bɛ wuli. N'o tɛ o ko tɛ wuli de. O doni. O de ye ni Gawusu se ɲɔgɔn ma. O kɛlen k'an se ɲɔgɔn ma. An ye ɲɔgɔn kanu. F'an taara bɛn karamɔgɔ kelen ma. An taara bɛn karamɔgɔ kelen ma. Cɛkɔrɔba kelen bɛ yen. O de ye nin dalu di ne Gawusu Ngɔnifɔ Seguba Tarawele ma. Bolabagi. E kuma in faamu. N y'a faamu. O de kama n ko Seguba ma festival kɛnɛ kan. N ko n terikɛ n ka an jɛra. Ka foro min se. N ko lahara ta. O b'i sɔrɔ i bɛ k'a wari don a tɛ ban. Awɔ n y'o fɔ Ngɔnifɔ Seguba Tarawele ɲɛna o. Festival kɛnɛ kan n ko n terikɛ. N ko an jɛra ka foro min sɛnɛ. N ko lahara taga. N k'a b'i sɔrɔ. I bɛ ka foro in wari dun. A tɛ ban. E kuma in faamu. Cɛkɔrɔba kelen. Ka fɛn jɛlen fɔ. Émission na. Nin de y'a jɛlen ye. Cɛkɔrɔba kelen. O de ye nin bolabagi in dalu di an maa 3 ma. E ni Seguba ni Nana ni Habibi. Awɔ mais bolabagi in. I t'a fɔ mɔgɔ ye k'a bɛ nin ye. I b'a ta dɔrɔn i b'a di mɔgɔ ma n'a ye min y'a la o de dɔn quoi. Kabako b'a la. Kabako b'a la. Kana fɔ mɔgɔ ye k'a bɛ nin ye. I ye commentaire k'ale kan quoi i t'o k'ale kan. A ta dɔrɔn i k'a di mɔgɔ ma. E kuma in faamu. Wala mais n ye min f'i ye. Ni maa 3 ka ɲɛnamaya la. I b'a ta i b'a lajɛ dɔrɔn. N'i y'a ta k'a lajɛ. I bɛ fɛn dɔ faamuya la quoi. Tiɲɛ. E kuma in faamu. Mais bolabagi in sariya ye. A tɛ di. Ni san 3. Tile 3 tɛ. Bolabagi in dun ani Gawusu ye san 3 tile 3 de kɛ janjo na. San 3 tile 3nan don de Ala y'ale ka kalifa minɛ la. Awɔ an ye Gawusu ye janjo kɛ san 3 m'a f'i ye n ko Seguba ni maa si ma san 7 kɛ janjo na. I y'a fɔ. Gawusu sara 2021. Tiɲɛ. E kuma in faamu. 22 23 24 an filɛ nin ye o de la sisan. Siga tɛ nin na. E kuma in faamu. Kojugu. 3 ans. Et quelques sisan Gawusu banni b'o la. E kuma in faamu. A n'a ye janjo min kɛ o ye san 3 tile 3. San 3 wɛrɛ farala kan. O ye san 6 ye. Ne kelen pe de ni a salen ko ne kelen pe de ni Seguba ye o janjo bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. E kuma in faamu. Donc Gawusu. Ala y'a kɛ. Bolabagi dati dɔ de b'a la n'o sera i bɛ se k'a baara Ala ka dantanfɛnw ye. O dati ma Gawusu sɔrɔ balolen. Bon dalu in i t'a di mɔgɔ fana ma.
maa si tɛ se k'a fɔ ko bololabagi in b'e bolo ko a dira e ma tiɲɛ ko Gawusu y'a di ma tiɲɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ a t'i bolo fo ni ye fɛn wɛrɛ de ma ayi a tɛ di mɔgɔ ma a ma di mɔgɔ ma parce que a dira aw saba de ma ne balola Gawusu kɔfɛ ne b'a di mɔgɔ ma siga tɛ e kuma in faamu Seguba ka ko ye min ye o na anw ka ko tɛ kelen tiɲɛ don a dira ka min na a dira ne de ɲɛna tiɲɛ don e kuma in faamu a ma di ne ko fɔ a dira ne ɲɛna de ba a dilen ko ne ɲɛna donc a dira ka min fɔ an ye ne nin dafara a bɛ se k'a di mɔgɔw ma o ma ale dun sɔrɔ baloli parce que san saba kɔfɛ de a bɛ di e kuma in faamu mais ne ye san 5 ani dɔɔnin kɛ ka sɔrɔ k'a dili daminɛ parce que ne y'a dili daminɛ a ma san 1 bɔ e kuma in faamu wala n'i y'a mɛn i bɛ fɛn dɔ masquer ka fɛn dɔ don a la o i bɛ fɛn don a la de fɛn min i b'a don a la n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka masquer mais nin tɛ se ka masquer de cɛ kuma bi dɛ e kuma in faamu non a tɛ se ka masquer o non bon bololabagi n ye nin de ye quoi k'a fɔ mɔgɔ ye a bɛ nin ye a tɛ nin ye n'i dara la n'a ta n'i ma da la n'a ta Amidu So m'a f'i ye a bɛ nin ye m'a f'i ye a bɛ nin ye sali ala Mahamadu